Salam tout le monde, bienvenue Mercato kɛnɛ kan. N'i ye mɔgɔ kura de ye, kana ɲinɛ k'i abonné an ka chaîne na, kana ɲinɛ ka vidéo ninnu like, ka partager. Paul Pogba yɛrɛ b'a dɔn cogo min na, nin waati in na, Al Ittihad, n'o ye Karim Benzema ale ni N'Golo Kante ka club, donc nin joueur fila ninnu bɔlen kɔfɛ, u wulilen don Paul Pogba nɔfɛ tuguni. Donc nin waati in na, ni Paul Pogba u ye ɲɔgɔn ɲɛ la, u ye offre kɛ Paul Pogba la. Donc u y'a yira k'a fɔ ko Paul Pogba ko a ka di olu ye kosɛbɛ, ko a kana jouer u ka équipe la. Bon, pour le moment, donc a ma officialisé. Donc rumeur de don, Paul Pogba bɛna taa yen walima a tɛna taa yen, donc mɔgɔ si t'o dɔn. Mais fɛn mun ye, information dɔ y'a yira ko nin waati in na, Paul Pogba ko a bɛ Arabie Saoudite. Donc an t'a dɔn f'a taara contrat in ko la ou bien a taara ci wɛrɛ la. Donc mɔgɔ foyi tɛ information jɛlen t'an kan ka di mɔgɔw ma. Mais Al Ittihad, olu y'a yira k'a fɔ ko Paul Pogba ko a ka di olu ye, donc k'a ka jouer olu ka équipe la, komi aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na. Harry Kane, donc Bayern ye offre fɔlɔ mun k'a nɔfɛ, donc Tottenham président y'a rejeté. Mais nin waati in na, ko Bayern u bɛ préparation na walasa ka offre wɛrɛ kɛ Harry Kane ye. Donc nin waati in na, Bayern club caman b'a bɛ, club caman b'a nɔfɛ. Mais fɛn mun ye Bayern ye, olu ta de fɛngɛlen don, donc olu de ta ye, olu de bɛ sɔbɛ la kosɛbɛ. Donc fɛn mun ye Harry Kane ye, donc Bayern y'a yira k'a fɔ ko a ka di olu ye. A yɛrɛ b'a dɔn, depuis Roberto Lewandowski taara, donc Bayern ma neuf wɛrɛ sɔrɔ, donc mun bɛ se ka Harry Kane remplacer. Donc nin waati in na, o kɛlen don ka ko ta sɔbɛ la, sara a zéro kan kosɛbɛ. Donc neuf ko yɛrɛ sababu kama, u tun bɛna Allemagne championnat prédit. Donc ɲinan, o ko fɛn mun ye Harry Kane ye, ko a ka di olu ye, olu b'a fɛngɛ. Donc hali n'u ma sɔrɔ, donc u kɔni ko il faut que u kana ni neuf wɛrɛ de pour que ka Roberto Lewandowski remplacer, parce que depuis a taara, donc u ma se ka remplacer. Donc Harry Kane, u y'a yira k'a fɔ ko ale de bɛ se ka Roberto Lewandowski placer. Donc o kɔnɔna la, u ye offre fɔlɔ kɛ, o rejetera. Donc u bɛ préparation na walasa ka offre wɛrɛ kɛ, walasa u ni Tottenham président bɛ se ka bɛn cogo min na. Andre Onana, donc ne waati na ni Inter de Milan ani international camerounais don. Donc nin waati la, fɛn mun ye Manchester United, donc olu bɛ, olu ye offre fɔlɔ kɛ. Donc ale fana ka offre fɔlɔ, Inter de Milan, donc u ye offre fɔlɔ rejeté. Donc olu y'a yira k'a fɔ ko wari in ka dɔgɔ. Mais fɛn mun ye Manchester United, donc u ye offre filanan kɛ. Nin waati na, u ye préparation na sa walasa ka taa offre wɛrɛ kɛ. Donc u y'a yira k'a fɔ ko gardien ye olu ka priorité. Donc u b'a fɛ ka gardien, ka na ni gardien ye cogo sugu bɛɛ la. Donc nin information ninnu de tun b'u bolo. N'i ye mɔgɔ kura de ye, i bɛ se k'i abonné, i bɛ se k'an ka vidéo ninnu partager, ka like. Merci beaucoup, a kan bɛn.